Ee, nin ye ne ka belebele ye wa? Hali ne ka kamaramuso ɲɛnen. Ɛɛ, ne y'o de fɔ ko sigi nama fara kamara ani taabu nama fara kamara. Kaman tigɛra sɔgɔma ani nunfa kura, kaman tigɛra wula fɛ ani nunfa kura. Bilahi, ko biɲɛjan kelen de ye kamajan fa, subaw ye kamajan ji la filɛ. Kamaramuso ɲɛnen ko cɛya tɛ taa suya kɔ, suya tɛ taa cɛya kɔ. Bizu kuruman den, walahi, kabi ne ne ye ɲɔgɔn dɔn, ne lafiyara. Ɛɛ, i ka jeli sare mankan don. Ɛɛ, a ma juguya. Ɛɛ, i n'a fɔ i ye vocal dɔ in lamɛn cogo min na, o kelen de don tuguni. Walahi, n mago bɛ bazɛn yɛrɛ yɛrɛ de la. Ɔ, n b'a fɛ ka taa n jatigi dɔ ka sumu na. N'Ala sɔnna, n'i y'o di yan, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ayiwa, n'i ye n ka message ye, i ka n jaabi aba. E Sarɛ, e Sarɛ, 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 nin tɛ siɲɛ saba ye, k'an ye saba de tɛ yan. Ɛɛ, ne ko Varan, adamadenya yɛrɛ jɔsen fɔlɔ ye jumɛn ye? Sarɛ, ee, fili bɛ kuma la, hakɛto bɛ kuma la, jimafɛn bɛɛ bɛ. Ayi, ɛɛ, Varan, e fana tɛ se ka na don ne kan ten, i tɛ n fo ni rien wa, i ni mankan de donna. I fana ka sabali sa. A essayer ka ne faamu ma ye, e ka essayer ka n faamu dɔrɔn. N bɛ fɛ ka mun de f'i ye? E de dugu in bɛɛ jeliba ye, mais fɛn fɛn bɛ ka kɛ dugu in kɔnɔ, e tɛ fɛn kalama a ko la. Ɛɛ Varan, ne bɛ ka kuma dɔ de f'i ye, e tɛ ka kuma min faamu. Hali n'o y'a sɔrɔ ne bɛ dugu in ko bɛɛ kalama, nka e b'a la ka kuma cogo min na, ni m'i tension jigin, an tɛ ɲɔgɔn ye o. Sara, ne tan n tension tɛ se ka jigin. N bɛ tension jigin ko mun de la? Ɔ. N nana kangari de da i ye, Sara. Ɛ, o na ne y'i ka fɛn dɔ de tiɲɛ yan? I man ka fɛn tiɲɛ. A, e dun bɛ k'a kɛ i n'a fɔ ne ye kojuguba dɔ de k'e la tan. Cɛ, i fana sa. E kɔni b'a dɔn ne ye cɛ min ye dugu kɔnɔ, bɛɛ bɛ fara in dɔn, bɛɛ bɛ n dɔn dugu in kɔnɔ yɔrɔ. Ni n ko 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 n bɛ ko o ko kɛ, n m'a kɛ. Ɛɛ Varan, ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye. Hali n'o y'a sɔrɔ i ko ko misiri tɛ wele quartier kɔnɔ, ni misiri ma wele, o bɛɛ y'i kungo de ye. Nka i tɛ se ka na ne accuser pour rien. Ne yɛrɛ b'a dɔn n ma fɛn k'i la. Ayisa Varan, Ala kuma sabali. Non, ne t'i accuser. Kana n'a fɔ ko ne bɛ k'i accuser. E kɔni m'a dɔn ne mana ko kɛ kɛ dugu, ne tɛ se ka ko foyi de kɛ dugu kɔnɔ n'i ma bonya da i ɲɛ kɔrɔ, n'est-ce pas? Donc n bɛ fɛ k'a f'i ye, i ka kangari da karamɔgɔ Wɛzɛn. Ɛɛ Varan, ne yɛrɛ tun bolo i bɛna kuma ɲɛnamaba de fɔ ne ye. Ɛ, karamɔgɔ Wɛzɛn, ne bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Mɔgɔ mun ye o ye n'a tɛ misiri la, i b'a sɔrɔ a bɛ ka kalo. Sarɛ, o tu ka bi da fɔ astafurulayi siɲɛ 7000. Ɔ. Karamɔgɔ kakala de don, n'i t'o dɔn, mun n'o f'i ye bi, kakala de don. Ɛɛ Varan, nin kuma qualité dabila sa. Maa min bɛ yen, kalanden joli joli bɛ ɛ ɛ karamɔgɔ Wɛzɛn bolo, n'a ka kalandenw donna nin nin, n'u ye nin kuma mɛn k'i bɛ ka nin f'a ma, walahi, i bɛ problème créer. Ka problème sɔrɔ, Sarɛ, ne ka problème sɔrɔ. Ayi, nka e fana ka mɔgɔ dɔgɔya tɛ taa tɛ karamɔgɔ Wɛzɛn ye sa. Ee, ayiwa, ee, a fɔ a ye, ni n'a ye ɲɔgɔn ye, a k'an fara duguwulima mun na, n muso don. Ɛɛ, n m'a faamu. A ka fara duguwulima mun na, n muso don. Ɛɛ, Umaru ka duguwuli ya? Ayi, Basɛkinɛ ka duguwuli. O, e bɛ duguwuli joli de dɔn dugu in kɔnɔ yan? Ɛɛ, ayiwa, n y'a mɛn, nka ɛɛ, ne bɛ fɛ ka kuma dɔ de fɔ. Adamaden, bilahi, ɲaamɛ dɛsɛra doni min kɔrɔ, n'i y'a di badenni ma, a kɔ bɛ kari. Ɔ, n bɛ min f'i ye dɔrɔn, duguwuli ko in, n'Ala sɔnna, n'i mago b'a la cogo o cogo, Ala k'a nɔgɔya. E bɔra k'o kuma mun fɔ nin ye, kuma kɔrɔ de, sinon tiɲɛ kɔrɔ tɛ. Ne kɔni tɛ kuma fila f'i ye, Sara. Ne mana cɛ o cɛ ye, et puis fɛnɛ, n karalen don ka nin di fɛn bɛɛ de kama, fɛn bɛɛ de la, duguwuli ko in kama. N mana cɛ o cɛ duguwuli ko, walayi bilayi, Sara, n mana cɛ o cɛ duguwuli ko, o fa faga k'u ba faga. N'o ma kɛ, i ka daji tun kun na. Ɔ, ni mun tɛ fɛ a fa n'a ba ka faga? O tigi k'a ɲi bɔ a la. Ɔ, ayiwa, Ala k'an bɛɛ garijɛgɛ don muso ɲuman. Ayiwa, ne taara. Ɔhɔ, a bɛ faamu. N'Ala sɔnna, n b'i ka ci lase. E ka dɔrɔgu ta ko mun kun fɔra, ne bɛ ka da la sisan. Nka ni Ala ni kira cɛ, n bɛ polisiw bila e la tile 2 in na. Ni tɛ ka na an makɔrɔbaw dɔgɔya manamana ko la. Ne kun y'a dɔn nin yɛrɛ don, ne t'a lamɛn yɛrɛ. Dugu wuli, dugu wuli. Ni Ala ni kira cɛ, Varan, fa b'e la. E tɛ dɔwɛrɛ ye ekɔliden kirikara kɔ, e bɛ n'i yɛrɛ bila duguwuliko la. I ye karamɔgɔ Wɛzɛn de ta mɛn. Bilahi, n'i ye ne jeli Sarɛ ta mɛn diɲɛ don o don, o don i bɛ kite ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. Wa i tatɔ filɛ, Ala k'a kɛ mobiliba k'i tan k'i faga, bɛɛ ka lafiya duguwuliko la. Ɛ, ne ka hɔrɔnmuso ɲɛnɛ yɛrɛ. Bɔra ka wari ci n ma sisan sisan. N bɛ taa sisan, n bɛ duguwuli maramu ta, an bɛ taa an ja hôtel la, an bɛ dumuni, an bɛ ko qualité bɛɛ lajɛlen de kɛ. Maa o maa i ko k'i bɛ duguwuli ta ka bɔ ne ɲɛkɔrɔ, Ala kana hɛrɛ k'i ye. Duguwuli falen don cogo min na, k'u b'a kun cogo min, walahi duguwuli ye jelifɛn ɲuman de ye, a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ. Duguwuli man ɲi maa si bolo ni jeliw tɛ. Maa o maa i donna duguwuli ko la, Ala kana hɛrɛ k'i ye, kira kana hɛrɛ k'i ye, i fa ka sa, i ba ka sa, fo Ala ka duguwuli don ne garisigɛ la. Alhamdulilayi rabbi maliki yawmi wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi duguwuli amina ya rabbi. Nin ye hɔrɔnmuso ɲɛnen ye wa? Ko ɲaamɛ dɛsɛra doni min kɔrɔ, n'i y'a di badenni ma, a kɔ bɛ kari. Bilahi duguwuli mara ko muso bɛ yen, musɔrɔ bɛ yen, npogotiginin bɛ yen, bakunna bɛ yen, sankɔrɔw bɛ yen, yobalenbaw bɛ yen, bawalaw bɛ yen, i tɛna kɛ tubabu ye, i tɛna kɛ farafin ye, olu bɛ yen. Ɛ ne ka dakantigi ko sentiment de don, foronto b'a la, baramuso kɔkɔmugunin b'a la. Ɛɛ ɛ duguwuli i ka di n ye, duguwuli i ka di n ye, jumɛn y'i diya n ye, duguwuli forme y'a diya n ye. Sare, kabi don jumɛn o bɛ ne ni e cɛ? Ɛɛ ayi, ɛɛ ne ka hɔrɔnmuso ɲɛni, ɛɛ Ala ye fɛn dɔ de d'a ka dugukolo sanfɛ ka fɛn in tɔgɔ da ko kanu. Kanu ye fɛn min ye, a bɛ yɛlɛ fo sankolo de la. Jinɛ tɛ se k'a bali, mɛlɛkɛ tɛ se k'a bali, foyi de tɛ se k'o bali. Ee ee Sare, manamana ko dɔ bɛ yen, o tɛ ne ni e cɛ dɛ. Ne y'i ka hɔrɔn de ye, ne de bɛ wari d'i ma. O kuma nasugu bɛ ne ni e cɛ kabi don jumɛn? E ma e filili yɛrɛ ma. Ɛ Duguli, ne ye kuma jugu jumɛn de f'i ma sisan? N b'a fɛ k'o dɔn, n ye kuma jugu min f'i ma, i b'o fɔ. E bɛ jarabi dɔnkili da ne la mun na, dawuli jumɛn kan, ka da kɔrɔ jumɛn na? Ɛ o tuma ne ye kuma min f'e ye sisan, o bamanankan de don, i b'a sɔrɔ e ma kuma in faamu. Ɛɛ Duguli, e yɛrɛ kɔni b'a dɔn. Ee n t'a molibaliya la dɛ, n t'a molibaliya la dɛ Sare. I tulo bɛ n na, ne y'i ka hɔrɔn de ye, ne de b'i ko k'i jɛ, sabula ne de bɛ wari d'i ma. O kuma bɛ ne ni e cɛ wa? E ma fɛn kelen de faamu, o ni kanu ani furuko ninnu, olu tɛ ɲɔgɔn ye. N'i k'o tu ka bɔ i da kɔnɔ, o tu ka bɔ i da kɔnɔ. Ne ni e bɛ ɲɔgɔn ye n'a bɔra mariage kɛyɔrɔ ni denkundi kɛyɔrɔ la, ne ni e bɛ ɲɔgɔn ye min? Ɔhɔ, i ni ne ye ɲɔgɔn ye mun kɛ mariage kɛyɔrɔ ni denkundi yɔrɔ la? I ko diyara ne ye yen de, wa ne bɛ fɛ k'i ta de k'i kɛ furumuso ye. Aa walayi, bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko fatɔ bɛɛ tɛ kulusi bɔ ka yala. E k'a fa k'u fara ne yɛrɛ kɛ, ne kun ma da, ne filɛ ka da la sisan. Ayi, ne ka hɔrɔnmuso ɲɛ. Kana maga ne la ko i ka hɔrɔnmuso ɲɛ ne de. O mun manamana ko ye? Gɛrɛ ka bɔ n na, n'i y'a gɛrɛ ka bɔ n na. Ayi, ne tɛ fɛn min bɛ ladimi, ne t'o fɛ o, nka f'i k'a bila i kun na de k'i ka di ne ye. Ne tɛ ɲango ye dɛ, i ka di ne ye si ani kɛnɛya, walayi. Walayi Sali, i bɛ fɛrɛ k'a ju f'a ye k'a toli de don, i tɛ ne maramu sɔrɔ. Ɔ ayiwa, ne kɔni. I tɛ ne maramu sɔrɔ. I bɛ tile filanin na. O de kama o dɔnni bɛ ka tɛmɛ Jara ka da la, ɲɛ bɛ Jara ka denmisɛnninw bɛ k'a fɔ ko ɔn ko Sara bɛ ka yala dugu kɔnɔ k'a fɔ ko k'ale dugumaw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Kabi don jumɛn o kuma bɛ ne ni e cɛ? Kabi don jumɛn o kuma bɛ ne ni e cɛ? Ne ni e bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, e kilasi ɲɔgɔn de ye ne ye. Ne t'a fɛ e ka dimi ne kɔrɔ. E kilasi ɲɔgɔn de ye ne ye. E ni ne senna samara, e tɛ se k'o san, kuma tɛ ne ɲɛna gɛrɛ ma. Donc n'i b'i ka molibaliya la, i k'a kuncɛ ka bɔ n na dɛ. Ayiwa, n y'a mɛn, i ye kuma fɛn fɛn fɔ, walahi ne yɛrɛ de ye denmisɛnninw lasigi, wa n y'a fɔ sigida in denmisɛnnin bɛɛ n k'u ka fari la. N y'a fɔ dɔw yɛrɛ n ko n ka woro b'i kun kɔrɔ, o kuma bɔra ne da, ne tɛ fɛ ka malo dɛ. Walayi Sara, e de bɛ malo dɛ. E bɛ malo, e jatigi kɔrɔba minnu bɛ wele ka miliyɔn kɔte k'a den to. Ne ma fosi k'o de ye fo e jeli biriparalen cɛmisɛnnin tile fila ni kuma sera ka bazɛnw don, i bɛ n'i ɲɛ don ne de la sisan. A banna. Ayiwa Duguli, i b'a la ka kuma tiɲɛ. I t'i jɔ n ka kelen f'i ye, a ka di i ye ne b'i fɛ, a man di i ye ne b'i fɛ, jagoya yɛrɛ la dɛ. Wa komi a tɔ bɛ ka kɛ kuma fu fɔ ye, Duguli, jagoya jagoya ni fin yɛrɛ, i bɛ kɛ ne muso ye. Hali ni maa min ye tage don dibara kɔnɔ, i b'a fɔ k'i bɛ bɔ dibara kɔnɔ ko ka taa forontomugu kɔnɔ. Sare, E bololama bɛ fɛn fɛn ma, ne ta ka jugu ne ta ye. Ɔ ayiwa, baara Yɔrɔ banna. wɛrɛ y'i diya, an ka taa yen nɔ. Baara banna. Depuis sisan, n bɛna a daminɛ. Duguli, ni e ma taa ne jeli sara ɲini n ka so, i ka fɔ ne ma tu jagoya kanu yɛrɛ dɛ. Ni n bɛna yir'i la ko ne ye Segu ka den halala de, walahi n b'i dabali. Ni cɛ o cɛ t'i ɲininka mun b'i kun, kuma tɛ k'a tɛrɛmɛ. A fɔra ne ye o, aw sugu ka cɛmisɛnninw fɛ, n'a bɔra ka na duguba kɔnɔ, n'a ye musomaninw ye, aw bolo k'o bɛɛ ni a bɛ i n'a fɔ k'aw bɛɛ ye kilasi kelen de quoi. E ni ne e fa o ni ne yɛrɛ, an tɛ kilasi kelen, kuma tɛ e ma. A ne fa. Walayi, ni ne dugu wuli sila an ka so bi, n tigɛ la baara mɔgɔ i ju ta ka bɔ n ka da la. Teliya, n'i ka teliya. Ne. Teliya, n'i ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ, taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ, bɔ an ka terrasse yɛrɛ kan. Walahi e bɛ taa. N'i ka bɔ an ka terrasse kan, baara mɔgɔ, e jatigiw ma fɔ min kɛ, e bɛna jɔ k'i bɛna malobaliya kan fɔ ne ma, a tɛ tɛmɛ ala ta kan. Wa ne dugu bɛ taa n yɛrɛ ko ba ba kɔnɔ k'an jɛ, sinon nin dimi tɛ se ka bɔ ne fari kɔnɔ. Cɛmisɛnnin bolo ko bali, e fɔrɔma tigɛ fɛ ni jɔ ne ma k'i bɛna malobaliya kan fɔ ne ma, kelen ju kɔrɔ bilalen. Alhamdulillah. Maram do kɔni. I ka kɛnɛ? Kɔri baasi t'i la? Alhamdulillah. A sigiyɔrɔ b'i sigi. Ɔba. Ah wallahi, misiri welela o. N bɛ fɛ ka n teliya tan yɛrɛ de ka seliji ta ka boli ka don misiri la. Ah. Mako. A ka di. Ee. Ah, o kuma Ala kana kɛ juguman ye. O la na n ka selaka bila kɛrɛfɛ sa kɛ. Wallahi dugu wuli maamu. I sisanama i ka ko a bɛ Ala bolo sisan dɛ. O kuma dɔ di dɔ di. Ah. Wala ne tɛ ka foyi le faamu n yɛrɛ la tile filanin na. N m'a mɛn. N ko ne tɛ ka foyi le faamu n yɛrɛ la tile filanin na. E tɛ ka foyi faamu i yɛrɛ la? Awɔ. O kuma mun y'i sɔrɔ, i man kɛnɛ de wa? Foyi tɛ n na, n ka kɛnɛ ni n ka kɛnɛ, foyi le tɛ n na, basi foyi le tɛ n na. Ni ne mara bɔra yɔrɔ o yɔrɔ, bɛɛ ko k'a bɛ n fɛ. Ni ne mara min ye n sen ta ka bɔ n fa ka so dɔrɔn, cɛ bɛɛ de bɛ ɲɛ jɔ ne ma k'o bɛ ne fɛ. O yɛrɛ tɛ baasi ye sa. An ka jelicɛnin piriparalen tan tɔ. Jelicɛnin, jelicɛnin, jelicɛnin. Piriparalen de sa. Arasamani ya. O cɛnin in ko ka go ne ni maa yelen bɛɛ ye. Jeli baron tɛ de. N ko cɛ in ka musoko han, a bɛ n'a fɔ a ɲɛgɛnɛji minen de don. Fɛn bɛɛ ni Ala cɛ, n'o de ye manamana ko ta k'i sɛgɛrɛ yan, o ka nɔgɔ, n bɛ walan dabiri o da la, a bɛɛ n'Ala cɛ, a bɛ sigi u ka dugu la de. O cɛnin ko ka go ne ye fo k'a faga. Dangadenba de ye cɛnin ye. A ka manamana ko selen de ma sisan kɛ. Ayi wɛsɛn, o tɛ. A tɔɲɔ kɛlen de don ko sare wa sare. Dɔn tantɔ. Jamujanba in. Awɔ. Ah, duguli kɔni, e kɔni i n'o sera ne kama wariko de la. Wariko juma, n'a fɔra ko ne yɛrɛ bɛ ka hinɛ mɔgɔ min tigi la, a bɛ taa ne ma jamu fa fɛ, ne ka bazɛn min ninnu ma kalan fɔlɔ, ne b'olu ta k'a d'a ma, ne bɛ wariw d'a ma, ne bɛ taa n jatigiw fɛ, u bɛ bazɛn di yan, ne bɛ n'a d'a ma. O cɛnin piriparalen de bɛ n'i jɔ ne ma bi k'ale bɛ ne fɛ. O ma bon ni kabako ye. Ayi, e ka segin nin kuma kan, nin kuma in oromela ne tulo kan dɔɔnin. Segin a kan k'an ka faamu. Jiri sare kɛ. Sare kelen kelen. Sare kelen kelen. E bɛ taa ne fɛ yen nɔ, e bɛ taa ne ma jamu, ne bɛ wari d'i ma, ne bɛ bazɛnw ta k'a d'i ma. Ne bɛ taa n jatigiw fɛ, olu bɛ bazɛn ni wari min di yan, ne bɛ n'a d'i ma. N k'i bɔra village la, n ko a ma mɛn. Ne bɛ ka o bɛɛ kɛ e ye. Ja, ja fitiri fatara de ye nin ye tan. K'ale tɛ mɔgɔ si fɛ dugukolo kɔ kan ko fo n'a kɛra ne ye. Ko ni ne ma sɔn ale la hɛrɛ la, ko ne bɛ sɔn ale la jagosa la. Ko n'ale ma ne baara, ko ne ka kuma ko tu ɲɔgɔn tɛ. Baara? Tubabuw bɛ nin yɔrɔ de fɔ ko le monde part en couille. Mais pourtant le monde dun part en couille. Eh baara? A y'o fɔ min kɛ sa, a y'o fɔ min kɛ baron, karamɔgɔ Wɛnzɛn, walayi ne cila bolo. I b'a dɔn, muso kɔni, n'i kɛra cogo i man k'i yɛrɛ to mɔgɔ biribara sugu bolo. O ye tiɲɛ. Ne ye n dabara ta ka n yɛrɛ défend quoi, ne cila bolo. Ee Bamusa, i ka kɛnɛ? Wa e Alihamudulila. E Wɛnzɛn ka baara le bɛ mɔgɔw b'a sɛbɛnne kan f'i yɛrɛ waati, i bɛ to mɔgɔw furu la kari kɔnɔ. Ayi ayi, o tɛ sa, dugu wuli. Ne y'o de f'i ye, n ko ne mɛnna kaliwa la. Bon, ne bɔlen kaliwa in na, mɔgɔw famana ka n ye, u bolo n tun voyage la, ka sɔrɔ n tun bɛ kaliwa de la. O de la n'u ye n ye dɔrɔn, u bɛ n fo, sinon n hakili b'i ka ci la. Awɔ, a tɔ fɔ. I y'a a y'o kuma fɔ min kɛ, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ne cila bolo, ne ye yɔrɔ bɛɛ kɛ sɔni ma kɔnɔ. Ne y'a nɛni k'a diɲɛnatigɛ kan bɛɛ fɔ n k'a kana dan mori ma dɛ, n ko a bɔrɔ ma da ni bɛ fɛn min, ko ne ta ka jugu n'a ta ye. Ne tun bɛ se k'a makun, ni n kun makunna dɔrɔn, a ka bagabaga tun bɛ se n na. N fana y'i cila bolo, a ko n ma ko ni ne y'a kɛ tan la, ko wale ko n'ale ma ne bara, ko ne ma bɔrɔ ale nɔfɛ, ko ne ka kuma, ko ne ka fɔ ale ma ko tu ɲɛmɔgɔ de tatɔ filɛ nin ye. N fana ko wale, n ko ne ta ka jugu n'ale ta ye, n ko ale ye fɛn min tilefɛlama ye, n ko ne y'a sufɛlama ye. I y'o ye, dugu wuli, i y'o ye. O de kama ne bolibagatɔ seli ma yan. N'a fɔra ko ne ka taa sigi ni cɛ ni piriparalen ko, e bɛ se k'a da o la? Ee, o tɛ kɛ, o daji tu ka bɔ i da. E sigi ka di ni karamɔgɔ Wɛnzɛn ka furu la ka tɛmɛ jeli tare ta kan baasi. Ee awɔ, ne de filɛ k'o f'i ye dɛ. Wɛnzɛn. Ee wa, ee wa, muso. O sigi n'i kɔnɔna ta ye. O tɛ sa. Ee, dugu duguya bɛ kuma bɛ bila kɔrɔ la de. Nin kana digi la, n ye woro de ɲini. Awɔ. Ɛɛ ɛɛ, dugu wuli. Nin kana na jɔrɔ nin na yɛrɛ. T'i da i ka sunɔgɔ. Ee, n'a ka di i ye sisan sisan, ne b'i ka siri tigɛ yan. O ye wulibali ye. Ee, an ta tɛ wuli koyi. Cɛw, an ye karamɔgɔ min ye, an ye san 70 de kɛ duguma kɔnɔ kalan na. Ɛ, depuis ne fitinin, ne tun bɛ taa geribuya kɛ ka di karamɔgɔ ma. Cɛw, an ka karamɔgɔ du kɔnɔna la, kalanden kelen min bɛ yen k'a y'a karamɔgɔ sennɔ taama kelen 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 fo ka tɛmɛ a karamɔgɔ la, ɛ, o kɛla ne de ye. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la. Ne karamɔgɔ, kalanden 200 de tun b'a bolo, nka ne de kɛla a bɛɛ la kelen ye. Cɛw, an tɛ maa gansanw ye koyi. A bɛɛ n'Ala la kira cɛ. N'a ka di i ye sisan, ni e duguli, parce que décision bɛɛ bɛ bɔ mɔgɔ yɛrɛ de la, ni e duguli sɔnna sisan sisan, ɛ, n b'i ka siri tigɛ, i bɛ taa. Ah, ni mun tɛ sɔn, ne bɛ se e fɛ yan nɔ. Aa, aa, n y'a faamu, n y'a faamu. Walayi, Minɛta den ninnu bɛ maa tɔɔrɔ dɛ. Ni ne y'o mankan min kunna bilen, min sen fila kɔnɔ batarama bilalen ninnu, a t'a dɔn maa b'a ka sɛbɛlako la wa, han? Denmisɛnw de don sa, denmisɛnw. Ɛɛ, denmisɛnya sera wolokan bila ma wa? Ninnu ye wolokan bila o de ye. Walayi, sisan denmisɛn ninnu si lamɔko man ɲi, aw lamɔko man ɲi fiyewu. Ee, anw yɛrɛ taw bɛ tan ne. Ɛɛ awɔ, a bɛ faamu. Ɛɛ, Duguli, ɛɛ, ne b'a dɔn e nakun don, nka n'a diyara e ye, parce que i b'a dɔn siri bɛ n'a tigɛ cogo de don. N'a diyara e ye sisan, ne b'e ka siri tigɛ. Walahi, ɛ, jeli in tɛ dɛ. Cɛ o cɛ b'a f'i ye k'a b'i baara, a bɛ segin a yɛrɛ ma. Walayi, Wɛnzɛn ta. Ɛɛ, an ka kow ye kɛnɛkan kow de ye, nka ɛɛ, e ka wuli k'i jɔ tan. Ɛɛ awɔ, wuli k'i jɔ. Ɛɛ awɔ, wala. Aa, Duguli, aa, siri. Ɛɛ, n bɛ siri tigɛ. Hakɛ to, taa ɲɛfɛ, i jɔ yan. Ɲaka yan. Ɲaka in na. Ah. Wɛnzɛn. Ah, voilà. Ah, i fɛngɛ dɔɔnin tan tɔ, hakɛ to dɛ. Ah. Duguli, hakɛ to na ni jan fan fɛ. Yan, yan fan fɛ. Duguli, siri bɛ tigɛ o. Siri bɛ tigɛ. Ɛɛ, i kɔsi dɔɔnin dɛ. I kɔsi, i voilà, i ɔ, e ka manja in dɛ, a bɛɛ bɛ yan de. Manja min b'e la, a bɛɛ bɛ yan de. N bɛna manja masumaya dɔɔnin de. Ɛɛ layi, siri, siri tigɛ, siri tigɛ. Muso bara tɛ naani ye wa? Aa, n b'a kɛ fo siɲɛ naani. Ee, voilà, bon, i munumunu. Munumunu saalo, jakumani saalo, munumunu saalo, jakumani saalo, munumunu saalo, jakumani saalo, munumunu saalo, jakumani saalo, munumunu saalo, Ah, ayi, jakumani ayi, a saalo. ka ɲi tan. Ah, i ma ɲɛnamini wa? Ne ma ɲɛnamini. Ah, i sigi sisan. Ee, Ala, Ala. Awɔ, sisan nin minɛ. Nin minɛ. A minɛnen t'i bolo dɛ. Dugukuli. Sisan n b'i sanayɛlɛ. E a to ye dɔrɔn e ka sanayɛlɛ de. N'o tɛ dugulima manja tɛ o. O b'e la. Sara tɛ, o b'e la. Wa sisan cɛw bɛ girin fɛn min nɔfɛ ko huku wa tɔgɔ wa ou bien ko huku den. O fana b'e la. Bon, sisan e ka gɛrisigɛ gɛlɛma yɔrɔ ye sanayɛlɛ dɔrɔn de. Nka sanayɛlɛ n'o bɛ kɛ, an si sen tɛ kɛ dugu ma dɛ, an bɛɛ sen bɛ kɛ sanfɛ de. Ɛɛ, e m'a mɛn ko Yesu Kirisa sanayɛlɛ na, n k'a yɛlɛla sanfɛ de. Cɛw, an bɛ sanayɛlɛ daminɛ ten de, comme ça an bɛ sanayɛlɛ. Ni n ko sanayɛlɛ, i b'a fɔ ko sanayɛlɛ. Ni n ko sanayɛlɛ, i b'a fɔ ko sanayɛlɛ fo siɲɛ 4. O b'a kɛ k'an to yan de yɔrɔ. Aa. O t'a kɛ k'an sigi. Ayi, an bɛ sanayɛlɛ fɔlɔ kɛ yan. An k'o fɔlɔ kɛ fɔlɔ. Ee, la ila, ɛ, i b'a dɔn sanayɛlɛ ye fo den 7 de ye, nka ne ka sanayɛlɛ bɛ kɛ siɲɛ 4. Fɔlɔ bɛ kɛ yan, filanan n bɛ n'o kɛyɔrɔ f'i ye sɔɔni. Ɛɛ, sanayɛlɛ. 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 Ee, sanayɛlɛ, a sanayɛlɛla, dugu wuli sanayɛlɛla, ee, a sanayɛlɛla, ee. Ɛ ɛ, dugu wuli, yan lajɛ. Ɔhɔ, i bɛ yan lajɛ de. Sanayɛlɛ bɛ daminɛ ten. I y'a ye, i ɲɛda bɛ ka nɔrɔ sisan, nɔrɔ bɛ ka don i la dɔɔni. Aa, sanayɛlɛ. Sanayɛlɛ. Dugu wuli sanayɛlɛ, ee, a sanayɛlɛ, ee, dugu wuli, ee, alihamudulilayi, dugu wuli. Ɛɛ, aba barikɔri, baasi tɛ yen, i ka kɛnɛ, i bɛ hakɛ to, i b'i jɛngɛ dɔɔnin, an b'an ka baara la. Awɔ, ɛɛ ɛ, dugu wuli, an ye sanayɛlɛ fɔlɔ kɛ yan, nka sisan duwawu bɛ jaabi so kɔnɔ de. Ko ka jaabi min? An ye sanayɛlɛ de kɛ yan, nka duwawu bɛ jaabi so kɔnɔ de. Ɛ, ne m'o de f'e ye wa? Sanayɛlɛ in, tɔw bɛ sanayɛlɛ kɛ siɲɛ 7, ne ka sanayɛlɛ ye siɲɛ 4 de. Fila bɛ kɛ yan, fila bɛ kɛ so kɔnɔ. Wa so kɔnɔna de la duwawu bɛ jaabi. I tɛ bɔ ni duwawu ma jaabi fiyewu. Wɛnzɛ, kana n'a manamana ko lase ma dɛ. O duwawu ta. O mun molibaliya ko Duguli. daminɛ ye. Han? Kana kɔrɔbɔ wa? A fɔla ɲɛna k'aw bɛɛ kakalaw le ye. Ɛɛ, duguli, kana O mun duwawu ɲini ye ko so kɔnɔna na. O tɛ se ka ɲɛnabɔ yan. Kana kɔrɔbɔ. O tɛ se ka kɛ yan. Ɛɛ, e de nana ne nɔfɛ, ne ma t'i sɛgɛrɛ koyi. Cɛw, i nana ne nɔfɛ de. Ne nana e nɔfɛ o. Mais so kɔnɔ taali bɛ mun de ɲɛ? Mais saraka ye min ye, ne bɛ ka sarakatu de f'e ye. E ye jɔn ye ko sarakatu tɛ fɔ e ye? An donna so kɔnɔ, a n'an ye fɛn kɛ, o ye kelen ye wa? Aa, n'i ye mɛn ko fɛn ko kuma bɛ e da kɔnɔ, o bɛɛ ye hakilila kɔrɔlen de ye. Duguli, ne Ee! Duguli, ka tere ti ne kunna wa? Walahi. Fɛn bɛɛ nana cɛ, i bɛ nin to i t'a nɔ ni ne m'e baara ka di jeli sare ma, i k'a fɔ tugun han. Et puis i bɛ n ka fura de, i bɛ n ka fura lasegin i ma fana kɛ. Duguli, kana kɛ koyi. Wɛnzɛ. Ko tɔ ko k'i to dɛ. Wɛnzɛ, e ka molibaliya. Walahi, E ka Duguli. molibaliya fana ne Jɔn, e de ye molobali ye. E de ye molibali E ye. den ma, walahi, min kulela sisan k'i bɛ ka na kojugu kɛ n na, a bɛ ni Ala n'a kira. Kana don n ka so kɔnɔ ka tila ka n dɔgɔya. Karamɔgɔya bɛ. Ah, n'i tɛ sanayɛlɛ ta, kana ne tɔgɔ tiɲɛ. N'i tɛ sanayɛlɛ ta, kuma caman nege tɛ ne na. N'i tɛ sɔn sanayɛlɛ ma, taa. N'i ye kɔnɔ da Fatumata denmuso la nin manamana ko kelen de la. Fatumata denmuso jɔn? E ma kɔnɔ da la ko parce que ko bɛ to ka na a ka koloni fili. Fatumata denmuso jɔn? O ye ne ka kalanden de ye, o tɛ ne Walahi, ye. o y'a bannen ye. Ah, o ye ne ka kalanden de ye. Ne sen bilen e yan, a banna. Jula jukɔrɔ Ne. bilalen. E bɛ sanni Ne. e bɛ muso sɔrɔ. Ne, madame, kana ne tɔgɔ tiɲɛ sa. N'i tɔgɔ Non, tiɲɛ. kana ne tɔgɔ tiɲɛ. Ko ne N'i tɛ taara. sanayɛlɛ dɔrɔn, e ka taa. Ne bɛ taa. Kafiri muso bilalen, e ye bida de ye. Walahi bilahi, e ye bida de ye. Sitanɛ den o.